Balima Anyokma, très urgent. Les messages tellement kanyesi, Mali procureur Adama Koulibaly ma, Bonyani Karama Kono, Aïni vidéo Kolongolo, Mali procureur Adama Koulibaly ka Soromega Kuma a fait bi, jeudi 24 juillet 2025. Aïwa, procureur Adama Koulibaly, ala sago isago, Taïrouba Bora ka Shogeli Maïga Neni, no Mali Premier ministre Koroy. Aïe Moundefo, Malien Ben Seri, awa procureur Adama Koulibaly, Taïrouba Neni Mounda Shogelika, abe erezo fan, bebe ki yere ngininga. Ko muna ko Taïrouba nike ko fema boala, mena kala Malien be kala me. Taïrouba ko, Shogel ko kala Maïga, ko oye bon, ko bon ma kala quoi, je m'excuse, hein, ko Shogel ko kala Maïga, ko danga den original et intégral, hali ki yere faga, Malion ka lafia. Ali ki yere faga Malion ka lafia. Voilà. Ko oye danga den originali. Malien bela jelen gala ja message fleni. Taïrouba de yanike. Katla ki den ka effacer. Kale ka page piraterie la. Ma piraterie de. Nta chien fola ben kala. A fleni. Pour que Adama Koulibaly Taïrouba ka neni fleni. Malien ben yabala ben siri. Oh. Maramba. Babani Kone. Ani fen nou be duna kasola. Kou luye dogama de ke. Kon neni be dabla réseaux sociaux ka. Taïrouba chien flota ben neni kela. Nta chien flanay. Nta chien sabanay. Ali nta chien naninay. A be capture écran bembolo. A be sebene bembolo. Ne kelente de. Malien bebe ka koloshi. Ne kelente mfo. Pour créer Adama Koulibaly ngena. Aye bigini bagaga. Mariamba. Babani Kone awo bemene ko don kasola ako ko lu kon uluga mbogo ko nenni mbeke nennu be ka ke bamako de procureur Adama Koulibaly ni ta kala mané ke ni informé awa be malien bebe ka partager ko muna ko munde be Mali kono procureur Adama Koulibaly Mali histoire de be ka seben kana to Adamadia jenatike nye wakati ni kungurunde procureur Adama Koulibaly ambebe sandeon de bibo disi koshinanyi amuso de be disi kusinanye angana saka anto siradoka amai hali ko erema mega tiens de fina Adama procureur Adama ne dogondi an dogonda wi wallahi iba ne be kuma be moi je te parle avec beaucoup de respect procureur Adama Koulibaly Taïrouba nenni ngenike ni ken be kibe mogo minen nenni da Taïrouba nenni ken ta chien folo fana Taïrouba de la ka Taïrouba ali journaliste Ami Baba le journaliste Ami Baba Taïrouba kelenga nenninke anye Ami Baba ka publication ye malien bela jelenga la mere le journaliste Ami Baba c'est ABC ce que Taïrouba a dit à Shogel s'il avait dit à l'aide des généraux est-ce qu'il allait être ainsi il faut s'indigner comme le disait Hessel ben procureur Adama Koulibaly ande ken be ka kede ni ken blale de koni neni ko neni ngadabla neni be ka be awa neni originally menanda do ala bi ka fo malien bela jelingena yana ngata nyefe ni Taïrouba kelenge Shogel to premier ministre ala ay Shogel ka livre jena fleni ay masima do jien masila ni Taïrouba kelen tara kata i joka Shogel ka livre jeni fo mabola Adama Koulibaly ni Taïrouba kelen tara ka fo Shogel maigama ko oy aye ko Shogel Maïga pédophilie mambe je démissionnou fait procureur Adama Koulibaly mambe ni befo et puis ota bané de Shogel docteur Shogel ye aga poste floro mike fa sura sous critiquer ako ni Tchogoroba ma ayere don Tchogoroba akili be chipo wallahi ni korane cha ay ndefota asebene flamalien bela jelenga laje Taïrouba ndeke mois de juin passé fin juin ni ma fait 30 juin ntaro na yidu ga effacer Taïrouba ndebla pour que Adama Koulibaly ne ken ba be la be fleni abe capture abe ka fin ke ambe ka be capture e 40 mogo be ka c'est-à-dire Mali akoko Mali ka dia procureur Adama Koulibaly ni Taïrouba kelen ko Shogel Maïga pédophile di
Shogel Maïga ere bora aya fo ne Shogel Maïga ka kuma fo dona ne Segu Tunkara nyaji de bora. Procureur. Ne be ka jore la de. Wala me ka jore la. Me ka jore la komina. Mama yi flagrant ni ko flagrant model ka a tigi shi la banchugo manya. Wallahi. E ne tonyali de. Torture psychologique o de be ka ke chokoroba la ifa flan be ka nani. Billahi. Depuis ne Segu Tunkara be 15 ans la ni ne mogoy ka chokoroba nani. Ang dambe te ka chokoroba la gushi. Chokoroba shije. Demiseni fitinin ko la onene oma etoro. E fa flan be ka nani oma etoro. Procureur Adama Coulibaly ne dabali bana de. E fana do de fay. Ni me ka nani injustement. Shogel Maïga comment faut procureur Adama Coulibaly yere kalame. Voilà. Pour que Adama Coulibaly, Dr Shogel Maïga ko Taruba koko ale pédophilie au koro kale be je démissionnou fait. Ko ta sekra efi ko ka plainte do Taruba contre la. Ko e procureur ko Taruba protéger lindu. Adama Coulibaly kuma chama mega figa ko la de. Ki e ko Taruba protéger lindu. Ko fo Shogel yerde kata plainte do. A wati asura be premier ministre ya fanana. Adama Coulibaly o fana sharia doya. Adama Coulibaly ne ta do mumini sorasu chede. Sorasu tseka ni sorasu ne Segu Tunkara ne ni sorasu gerla nyogona ni nata do billahi samba soro ne fembe soro. Adama de ka horonya ika dambe ne ba ferenga sa segela o ka sa nyenga nyen dambe bafui o ka sa nyenga horonya la gushi à cause des miettes, à cause des postes, à cause des privilèges. Aramade kana soega horonya kana gushi. Teruwa de be kanike belabe abe loi be sans fait. Et de tobe ka fonina. Et alana kratie pour que Adama Coulibaly eka taga iyere ka sodron. Iyere ka sokono. Pour que Adama Coulibaly eka dibisogo sanga bla sokono. Ko ika idesi kana maga dibisogo la. Oye misali de ka fina pour que Adama Coulibaly ta dibisogo sa pour que Adama Coulibaly ka dibisogo bla ka so iga ni den igi den wole ko mo ko shikara maka dibisogo la de ko ni maka rakibo pini den be ibanga magala e den no taraka dibisogo nyimi ma fefo den flana na ro e o mena ko pini i den to be révolter contre la o yere wolo de de i den wa me karsa ya dumuna ma fembola ça c'est juste pour tes enfants e be ka munke dien be nyabila bi Shijo nyabila, shifu nyabila, diembe nyabila. Mounou meka tegere fo e procureur Adama Coulibaly ko kika bara tabolo ka ni kurane che ibe ka mogo mumina o de kaloti wuyi. Ali ye jeli mina ni muke mogo do ye tegere fi ko bravo. Wallahi ute jeli nfe. Mama bi wule kika bara tabolo kaya tigi ti fa tala fa takira fe. Billahi ni mume farafi arranger do mabo de fo. Nebeka ala ta de figina. Pour que Adama Coulibaly ni sarata ide we mola kali to fo me ka tien di fina ni korana che parce que y a injustice qualité do ke depuis ne ka wolo jie kono ma me ali zirina ko jamana do kono ko premier ministre ka livre bi se ka jeni sharia tigi ma barabola ma me ma ye ma shigola a folo akera mali de kono awa akera edit lela Shogel Maïga kuma fanga kuma to la me Si c'est un homme politique, je vais le combattre avec mes idées. Si c'est un journaliste, l'État montrera qui a raison, qui a tort. Donc, sachant ça, on dit aux gens, allez-y dire au Premier ministre de se plaire lui-même.
sont venus me voir, j'ai dit, vous savez, notez pour l'histoire. Voilà. La jeunesse du MPR a fait une délégation pour aller porter plainte contre celui qui a insulté, parce que traiter quelqu'un de pédophile chez nous, c'est quand même une injure. Brûler son livre en présence d'autres hommes politiques. Lorsque la jeunesse du MPR a été portée plainte, on leur a dit, bon écoutez, le monsieur il n'a pas insulté votre président, il a insulté le Premier ministre. C'est le Premier ministre qui fait. Lorsque les conseillers sont allés se plaindre, on leur a dit, attendez, ce monsieur-là, il est protégé. Il est intouchable. Adama Koulibaly la mede. Allez-y dire au Premier ministre s'il veut n'a qu'à se plaindre lui-même. Or moi j'ai dit à tout le monde que jamais, sauf si je change d'avis après, je crois que je ne changerai jamais d'avis. Un homme politique, un journaliste ne les amènerait jamais devant une juridiction. Si c'est un homme politique, je vais le combattre avec mes idées. Si c'est un journaliste, l'État montrera qui a raison, qui a tort. Donc, sachant ça, on dit aux gens, allez-y dire au Premier de se plaindre lui-même. Mais les gens disent, le Premier ministre a déjà dit qu'il ne se plaint pas. Bon, ils sont venus me voir, j'ai dit, vous savez, notez pour l'histoire. La jeunesse du MPR a fait une délégation pour aller porter plainte contre celui qui a insulté, parce que traiter quelqu'un de pédophile chez nous, c'est quand même une injure. Brûler son livre en présence d'autres hommes politiques. Lorsque la jeunesse du MPR a été portée plainte, on leur a dit, bon écoutez, le monsieur il n'a pas insulté votre président, il a insulté le Premier ministre. C'est le Premier ministre qui peut se plaindre. Quand ils sont venus me voir, j'ai dit, mais c'est très bien fait pour vous. Quand vous êtes allés, ils ont dit non, qu'ils savaient que si je le disais, j'allais leur dire de ne pas aller. J'ai dit, notez pour l'histoire tout ce qui vous a été dit et le nom de celui qui vous l'a dit. Voilà. Parce que tous ceux qui se mettent au service de l'injustice Voilà. dans notre pays, l'histoire l'a démontré et ils vont le payer tôt ou tard. Pour que Adama Koulibaly ait comment aimer. La balle est dans ton camp. Anta fo Taïrouba mine, anta fo Igana mine. Mais tiens flé quoi. Tiens flé ni. Mais Mali te tout ande procureur non. Ate tout an. Jamana te tout ande. Ka haramadou hendu nyogona. Moussa Traoré be gandomina. Moussa Traoré be gandomina. O ka soro malien chama ku en be nyogona. Akara kasara etro. Malien dusu boko jugu ye ministre contre mine ka jeni. Dusu kasi bulu. Mama be ka boka tegere fo e pour que Adama Koulibaly kumbi ki ka bara tabulu kay parce que iye mogodo de mena kado tikuyi. Iga bara tabulu mai. Depuis nga wolo dien kono ibe insisi me ka ki klela ma de ka ke machi klela. Ni Taïrouba kelei ni muso neni muso de la ka bo wakati de la ko olu te fait. Muso de la ka wuli wakati de la muso do bora wakati de la ko olu te fait. Shoga le comment fa ya mede. Muso de la ka bo wakati de la ko olu te kuma jenai ko muga ga te ko warla. Taïrouba e munde fuma. Et Boubouma bel bora kouneni. Taïrouba koko personne n'ira en prison à cause d'une pute ou un politicien. La récréation est terminée. Mogo de bis kiloto ba mako kono ka fo do ma ko sunguru bay. Ka seba ka pasiga. O teta ka sola. Mali muso be club la dien be nyabola. Pour que la flé nya korode. Nte Taïrouba chien floy. Nte Taïrouba chien floy, nta chien flana fnay. Nta chien sabana fnay. Voilà. Et puis encore, aïe tchorba ka livre djeni. C'est très grave. Il y a injustice dans un oui. Et pire encore, Zainab Evelyn, au coco, je viens d'apprendre que Kokala veut dire bouk, Bagoroni. Dieu la couchité
depuis ala kane segu tungara da la goshiri mi dara Choguel Maïga kan neni mu dara kan ne ma deli ka dale nga jena tegala depuis nga wulu ma dale Afrique yo dien fambe ma e ka dara premier ministre kan a kera adama et de clés là et de kunga Choguel protéger mais ma protéger Choguel mu be ka da Choguel ka ni naka soro crise karzaki bala oube bana do bala se ka age mogo la gauche le babe jali mogo shi kan quoi chakoroba si jede do ifa flandi do be kaneno te ka foi tien jamana na hina bana kuyi Choguel chakoroba Choguel e fa flandi Choguel ben neni ebe justice kuna o ma foi tien Adama Coulibaly Mali wora katla ki do ki idisi gauche ni ça veut dire que le Mali est foutu. Moi je te laisse avec ta conscience. Dondola et Adama Coulibaly, ibeta da dingeni ngono. Inika article ou tenataka. Inika blouson be do ki beta jititor. Dondola bebe sabaka boyla. Ki kuno gala klakataka ki bla kasage kono ki bla dinge kono be kambela. Et chacun va répondre de ses actes. Fait kaleba ke djengono. Mais dono domina bi kodo. Abe foyi deu nyana. Nebe ka vilo mije Adama Coulibaly. Ne segu tongara manasa e Adama kasa. Ne kumaka mbeje e de umbame. I mode umbame. Wala bilay. Ni teruba betli de teruba de c'est pas possible. Be et réseaux sociaux be yabla. Be yabla be dabali banembilabi. Mama beka bobi ke Adama Coulibaly ka bara tabulu kan ni kurana tia atigi beka ibeka mogoro de mina karatigi ika bara tabulu mai negen ma fina ika bara tabulu changer neti doya mais mogoro tseka mogoro neni quoi c'est pas possible et puis vous menace de mort eni mogoro met transition malien kara catégorie fladi ni ko viva asimi ko tabise ka mogoro fane ni ko banani ngala ni fane ngala mu be bomako kono ate dien roshi mono fana dans ma vidéo ndoke. Je vais démontrer A plus B. Bananini, Bourjali, Soursibe, Kaboromi, mettre la candadola. Ça, c'est une autre vidéo à part. À la kakilinement dans Bella Jelima. Négalema Mungani Fina. Progrès. Teruba en action, canan laisser passer. N'est laisser passer. A maïka carrière, ma maïka fouille de ma. Sorasi nous fleni. Ouga téléphone, tu m'as non, Teruba, toi, Teruba, n'a mongode. Adama Coulibaly. Ni ya ene segu tungarani Assimi Goïta mandi ni ne maso nga horonya di firi ne be saninga dambe ne be saninga horonya je suis un homme intègre nous ne reçoit pas le bela ne maso nga kubulu na muguro sugui kana so ka ken muguro na muguro sugui iga kalanke Assimi Goïta nunu mi ka kalan warsara ni sorosu mi ka kalan warsara iga kalanke iga donia soro iga magistrature konguru ko ma warsara ka drome glintala Olube mune ke ma musoro iga donia soro mi debe umi deme ki ga diplôme soro foi iga diplôme bibolo ebe complexe joni ko iga sherat ke ni ala chemantela parce que ni sara do na kele mi de ida kaburu ko ni ma tike ni ala chabe ji ko la ni munga moto la ababoy ko la de ibe ga injustice munga billahi wallahi billahi tallahi ni ma dabla ni sara do mi abe ki de dola na ma ke ga fo ma tunya mo godi meka tieni fina ne segu tungara be na Amerique domine ne ba ko de mako ta ko wallahi kibi inyuma me do foiti soro fo na ga soro ne fana ma walde na do an bawo i machine tande an fo bu machine anye tande e bi se ki machine i de nyume walde o ne be wal faw de be kanen e bulu e krefe e nya bala ite kuma ça c'est très grave tayruba kan tambeke e ma tayruba mene ka don kasola wallahi ne segu tungara ni ne kume Mali magistrat do al ne kume Kidal di ne kume taruba mene ka tagana Kidal kasola e Mali binchugo jugora kuyi taruba glomina nga boka do ni manana ka fo chakoroba sijewma ini moko ka coloration politique de klima nga nyongo boya jamana ngono sije do ya otandambe ye ore be ga ke e de procureur de cybercriminalité ene be do sigile no Adama ka barata bolo ko parce que mulu olu te moko do fe wo mine ou s'en fiche al ni moko al ni aketcho ko to dia ni jamana karate c'est fini Adama de bi du go fe melati du walala ni malke Adama deuna ala ba boy deuna est-ce que bo kala ma for pour Adama Coulibaly
du do kuma nga du kerefa benala cha du amuso nu shite ka furu abebe ka deun soro deun ye drogu talo ni fon ne yaro ne mona mamuso ni mogari bo ne olu ne ngome ngomune kono u maro ko mtaro jiji de kuno wantaro progrès de kundu ka ku main kwa mogo juguya ke I kotinya I barka foito de kola ne nyuma ya ka alaba barka de kola ainsi va la vie ni mogo mi o famia odu juguya ni be juguya ni nambara ni ba kororo take parce que abe boy kola tes enfants vont souffrir de mo figina de ni ara ma de tonye wala ala ba boy kola ni ara ma boyer la ba boy kola ça c'est clair on est ka conseiller ko fina en tant que grand frère ala ka akili nyuma dan bela jelema kana taruba to de taruba interpeller ni kelena taruba tseka boka shogel ne ndongo do abe mogo ne ndongo do foite bola chene malo ay koy ala ka akili nyuma dan mogo neni ki dogo transition ko fe en fin be na shogel maiga kanu bagawi ani M5 jeunesse originalu anya baula de awan kelembe ka benoti aya mogo neni fefe ke ni justice ma ko bala anya beke clé USB ka mais domina ni Assimi Goïta te fangala ni ala e masaka nyumandi mali ma domina au don vous allez tous répondre de vos actes amabande amaban mo fode Chokoroba kanumba fin B, M5 Genesis fin B, en fin B, aya benoti. Mogo ye nenuni, an neni fin ke. Qui doit transition kono parce que ni be transition fait, tu es protégé. Mais à blau kuna. Masakele ma diana ban. Awa, ambe plenty do abe contrôle. Vous allez tous répondre un jour. Au fait que nous coquins, a fait problème là. A fait des problèmes fou là. Mais dono be kala obet la kanimisa ina. Aya noté ka dade mbeka kuma fait bi jeudi 24 juillet 2025. Ambe plenty amba do be contrôle la wallahi. Ay fin que menace de mort fait que ni fait ma bola. A ben noté lendu. Abe capture écran va mbebulu awa be ay kuma fe fo abe bambulu clé USB ni fona ay kuma jugu ba fe abe bambulu wallahi ambo fa na bide des injures publiques ni koma bola wala abe bambulu c'est ta onyebi c'est ba o de bide mais du ko teto fangele fede awo se ba koda ala ka kili nyuma na mbema